An bɛ yen bi, an nana karamɔgɔ Ali Sangare, an y'a ye, an ni a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O tuma, i n'a fɔ kɔrɔlen, n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛw kan, an bɛ to ka ɲininkali dɔw kɛ a kun. O tuma, bi fɛnɛ o kelen don, an y'a kanu ka ɲininkali dɔw kɛ a kun. Nka yanni an ka taa n'an ka ɲininkaliw ye, an bɛ foli bila a yɛrɛ la fɔlɔ. An b'a fɔ ko isalamu aleykum wa rahmatulah ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa asilamɛw, an bi Ala fo fɔlɔ, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, ka sɔrɔ ka kisi nɛɛma ɲini Ala ba fɛ, a k'o kɛ cidenba kan, n'o ye seyidili kaliki ye, Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. O kɔ, n'an bɔra yen, an bɛ sɔrɔ ka foli ani bonyamasegin ni barikada ɲɛsin an karamɔgɔw ma, ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman, n'o ye Seyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. O kɔfɛ, an bɛ foli ni bonyamasegin ɲɛsin yan mara mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɛlɛkɔ mara bɛɛ lajɛlen, an b'u fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, an bɛ dugu min na bi, n'o ye Co de ye, an bɛ Cokaw fo, a dugutigilakaw n'a alimamilakaw, ani an bɛ du min kɔnɔ, an bɛ dutigi fo k'a barikada, ka waleɲuman dɔn, ani jama min bɛ kɛnɛ kan yan, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw barikada, ka waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, arajo Jɛdugɛ FM bɛ kɛnɛ kan yan, an b'a mɔgɔw fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, kɛrɛnkɛrɛnnenya a directeur ba. O kɔ tɛmɛnen kɔ, a balimakɛ don, a n'a denkɛ n'a ka kalanden, n'o ye Ali Sangare, ka bɔ Bamakɔ, Yirimajɔ Kadɔbugu na, inshallah. Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. O tuma, hakililajigila, bi ye dimanche ye min bɛnna septembre kalo 4 ma, san 2016. O tuma, aw bɔra k'a ka dantigɛliw mɛn. Nin ye karamɔgɔ Ali Sangare, ale ka kɔrɔfɔw de. O tuma, an bɛ taa ni an ka ɲininkaliw ye n'a diyara Ala ye. Karamɔgɔ Ali Sangare, an ni lamɛnbaaw, an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ e jatigila, ni o y'i ka denbaya, o sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ ma, Bamakɔ quartier la min ye Yirimajɔ Kadɔbugu ye. Nka bi wulada in na, an ɲɛ b'a la i bɛ Co yan. O tuma, an y'a kanu i k'a fɔ an ni lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye, kun jumɛn de nana n'i ye Co yan? Alhamdulilahi rabbil alamin. N bɛ Ala fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. Ala foli kɔfɛ, i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Fɛn min y'a to an bɔra Bamakɔ, ka kuluw yɛlɛ, ka kɔtiw yɛlɛ, ka baw tigɛ, ka jiw boli, ka dibi boli, ka se fɔ Co yan, an fakɛ a n'an jatigikɛ, n'o ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye, Elhaji Kaba Kamara, Ala de y'a ka kalifa minɛ an na. O tuma, janaja yɛrɛ don cɔyi, an ma se k'o sɔrɔ, k'a sababu kɛ an kun tɛ dugu la. A tile 40 sarakabɔ fana kɛra, an ma se k'o sɔrɔ, an kun bɛ tournée na. O kɔfɛ sa, bi n'a diyara Ala ye, inshallah, n ko an bɛna foli kɛ Kaba ye, ka dugawu k'a ye, ka foli k'a ka denbaya ye, ka dugawu kɛ denbaya ye, ka foli k'a ka dugu ye, ka dugawu k'a ka dugu ye, k'an ɲɛ da o kan ni Ala sɔnna. O de y'a to an bɔra Bamakɔ ka se yan, an fakɛ a n'an jatigikɛ, n'o ye Elhaji Kaba Kamara, n'o ye funɛw ka ɲɛmaaba ye. O tuma, an dabaa ma ka wele y'a sɔrɔ. Ɔ, alamisa tɛmɛnen, o de kun ye a ka tile 40 sarakabɔ ye. O ye ne sɔrɔ Kucala. Layidu b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ. O tuma, an bolila ka na k'a fɔ n ko hali n'an ma se ka sarakatibɔ yɛrɛ cɔyi sɔrɔ, n ko ni Ala sɔnna, dimanche, n ko n'a diyara Ala ye, an bɛna an ɲɛ da denbaya kan a kɔfɛ, ka foli kɛ denbaya la, a n'an ba minnu bɛ yan, a n'an dɔgɔ minnu bɛ yan, ka foli k'u ye, ka dugawu k'u ye, ka tila ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, inshallah. O de nana n'an ye yan Sangafo. Ala sago sago. Sago tigi ye Ala ye. O tuma, i y'a yira i ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ i sera yan bi ka sababuya kɛ Sangafo de ye. O tuma, yanni an ka taa ni ɲininkali dɔw ye, an bɛ dugawu kɛ Bamakɔ ye, Ala ka hinɛ a la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an b'a ye mɔgɔ caman b'a gɛlɛya ka na janaja kunbɛn walima ka na sarakati bɔ ninnu kunbɛn, nka e nana, olu bɛɛ tɛmɛna, e nana Sangafo la. N bɛ fɛ ka min dɔn, yala nafa jumɛn bɛ e ka nin Sangafo in na? Alhamdulilahi rabbil alamin. N bɛ Ala fo, ka Ala barikada, ka tila k'i yɛrɛ fo ɲininkali la. A diyara n ye, a bɛnna ma. Wa nafa min bɛ ne ka Sangafo la, janaja kɔfɛ, sarakatibɔ kɔfɛ, o de ye Ala ye dɔɔni min nɔgɔya anw ma, sabu hali n'an tɛ karamɔgɔ ye, an ye garibu ye. O tuma, dɔɔni min nɔgɔyara an ma, ni an yera An bɛ dakuruɲɛ fila min fɔ, o bɛ kɛ nɛɛma ye su ye. An bɛ ladilikan fila min fɔ, o bɛ mɔgɔw kun ni saya ye. An bɛ bonya kuma min fɔ, o bɛ mɔgɔw limaniya Ala la. Dɔ tun m'a bila yɔrɔ sɔrɔ fiyewu. Anw ka ye an ka dakuruɲɛ fila b'o miiri k'o tasi k'o wɛrɛ o ka tila k'o tigi siran Ala ɲɛ, k'o yafa cɛkɔrɔba ma. O kɔ tɛmɛnen kɔ fana, an bɛ dugawu min k'a ye yan, o ye dalilu ye. Sabu kira ko ko sallallahu ta'ala wa sallim, a ko taamaden ka dugawu ti bin janko o kuranɛtigi. O tuma Ala y'a dɔn anw y'an ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ bila Ala de kama, Ala ta fɔli kama, Ala ta kɛli kama, a tiɲɛ kan. O tuma n'anw yera kɛnɛ o kɛnɛ kan, Ala kan ka barika don o la, Ala ni anw yɛrɛ ka jugu ani an taabolo. O tuma anw ka jɔ nin du in kɔnɔ yan, an ka cɛkɔrɔba kɔfɛ, o ye nɛɛma ye, o ye barika ye, o ye kisi ye nin du in ye ani taabaa yɛrɛ ye. O tuma nafa min b'a la, o de ye an bɛna balimaw ɲɛbɔ sira la, an bɛna denw ɲɛbɔ sira la, an bɛna an ba minnu bɛ yan, an bɛna olu ɲɛbɔ sira la, an dɔgɔ minnu bɛ yan, an b'o ɲɛbɔ sira la. Sabu ni degun y'i sɔrɔ, degun yɛrɛ don Kaba yɛrɛ ka fatuli don, den ti yan, muso ti yan min b'a dɔn ko Kaba ntanyana fatuli don. Mɛ mɔgɔw taalen kɔsa, Kaba sigiyɔrɔ kɔrɔ in, n'i y'o lankolon ye, i b'a dɔn ko Kaba ti yan. Kaba dayɔrɔ kɔrɔ, n'i y'o lankolon ye, i b'a dɔn k'a fɔ a ti yan. Mɛ fatuli don jama ka bon, sarakabɔ don jama ka bon, n ko bɛɛ taalen kɔsa ka denw bila u ye tun bɛ dennama, ka musow bila filiya la, o tuma ka mɔdenw bila u jigi tigɛlen u mɔkɛ ntanama. O tuma ni ne nana ka bɛn ni o ye, ni degunba ta ka b'u dusukun kan, nafaba bɛ a la. Su yɔrɔ, ɲɛnamaw yɔrɔ, dugu yɛrɛ yɔrɔ, wa a bɛ tila ka ne yɛrɛ da Ala la ka waju. Sabu ne ni an balimakɛ jɛra yan, an ka cɛkɔrɔba, an jɛra nin so in kɔnɔ yan, a y'an bisimila yan, k'an taare taare yan, k'an bɛrɛ bɛrɛ yan Ala kama. Ɲumanya, Ala mago tɛ foyi la diɲɛ na ɲumankɛlaw kɔ. Kaba, an bɛna don fɔlɔfɔlɔ min, a ye dununkɔrɔba dɔ minɛ yan ko a b'a faga ne ye. N y'a fɔ a ye, n ko a k'a bila, n ti fɛ a ka sɛ faga ne ye. N ko ne ye garibu de ye, a den de ye ne ye, ne de kan k'a k'a ye, a man k'a kɛ ne ye, n ka kɛnɛ. O tuma fɛn tɛ n kun k'o d'i ma, mɛ n nana ɲɛ da i kan ka baro kɛ. I bɔra Makan ka na foli k'i la, ka sukɛrɛ baro k'i ye, i ni denw, i ni an baw. O tuma n ko ne tɛ sɛ fɛ, kana faga. A ye sɛ faga fitiri kuma, ne balila min na, ne Abilayi ninnu ni alu ninnu ye, u bɛ kan ka ba boso. Mɔgɔ min ko sɛ kana faga ale ye, n'i ye sɛ faga wula fɛ, sɛnɛgalakaw b'a seere, su fɛ n'i ye ba faga a tigi ye. Ne ko n ko a kɛra kungo ye ne bolo, hali n kun ka n na de. Mɛ tuma min na dugu jɛra, nin da in na yan, ne ni filani kun na, ko filani ko karamɔgɔkɛ kalanna wa a taamana, a yaalana, nka n bɛna fɛn dɔ fɔ a k'o fara a ka dɔnni kan, a t'o dɔn. Ne yɛrɛ bolo sa, n k'a bɛna Ala ka haya belebele dɔ fɔ fa dɔ fɛ. Ne ye biki gɛrɛ n yɛrɛ la. A ko a fɔ karamɔgɔ ye ko karamɔgɔkɛ min baara kɛ Ala kama, n'a ye fɛn min sɔrɔ Ala kama, a k'o minɛ Ala kama. Ko hali n'u ye tasuma d'a ma Ala kama, ko a k'a minɛ k'a bila kun, k'a tɛna jeni. A y'o fɔ nin bɛɛ. Anw bɔra yan ka taa Nbɛcɛ la, fɛn min kɛra o la, o ma dogo maa si la. Ha, o dogora. O tuma ni ne ye da in ye yan sisan, k'a fɔ Kaba de y'a fɔ ne ye nin da in na yan, karamɔgɔkɛ i bɛ baara kɛ Ala kama, ni fɛn min dir'i ma Ala kama, o minɛ Ala kama. Ni ne ye da ye ko Kaba bɛ kaburu la, o kan ka hakili dɔ di ne yɛrɛ ma dɛ. O tuma su jigi i ye anw de ye ɲɛnama kɔnɔ. Donc janaja yɛrɛ don degun man bon, sarakatibɔ don degun man bon, mɛ bɛɛ taalen kɔsa, Kaba kun bɛ da nin libugo in nka libugoni filɛ mɔgɔ t'a kan, wa libugoni filɛ nin ye kunkolo wɛrɛ sigilen a kan. Aa, yɔrɔ in hakili b'o kɔnɔ dɛ. Kaba taara nin kun y'a dayɔrɔ ye, nin y'a ka makila dalen a ta kabili. Ale tun bɛ ventilo in bila a la yan k'o bitɔn piri k'i sigi yan. Nin ye ventilo sigilen ye, a bitɔn b'a la yan, nka Kaba ti kabili. O yɔrɔ in bɛ hakilitigi waju. Mɛ fatuli don olu ti ye, jama ka bon, o bɛ a ye sabali, a ye sabali, u bɛ bɛɛ b'i ta fɔ. O tuma ɲɛji bɛ bɔ sa, nka komi ɲɛji ka ca min kɛ, ɲɛji ti faamu. Nka bɛɛ taalen filɛ nin ye, balimaw taara, jɛɲɔgɔnw taara, funɛtɔw taara, karamɔgɔw taara, kalandenw taara, sigiɲɔgɔnw taara, balimaw taara, jɔnmɔgɔw taara. Nin ye denbaya bilalen sa, denbaya yɛrɛ yɛrɛ, a gɛrɛgɛrɛ, a gɛrɛgɛrɛ, a gɛrɛgɛrɛ, a gɛrɛgɛrɛ, an baw a n'an denw a n'an dɔgɔw. O tuma ni ne cunna ka bɛn ni o ye, nafa min b'o la, hali o tɛ ban ni don la. Mɛ kira ko ni balima fatura, i gɛlɛya a ka jɛnɛja kɛ ɲɔgɔn fɛ, i gɛlɛya a ka sarakatibɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ, wa taa foli kun. O tuma n ye kira ka baara de ye. O kɔnɔna na sa, ni n badenw nana, kurudugukaw bɛ kɛnɛ kan yan, sɛngalakaw bi yan, o tuma nbɛcɛlakaw yɛrɛ bi yan, n k'an bɛna jɛ ka dugawu kɛ an fa ye, ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman ye, ani an jatigikɛ ɲuman ye, n'o ye Elhaji Kaba ye. Ala sago i sago. Sago tigi ye Ala ye. An ye faamu sɔrɔ o yɔrɔ in na. I ka kɔrɔfɔw kɔnɔ, i y'a jira k'a fɔ ko nin ye kira ka baara de ye. Kira kisi ni nɛɛma b'a kan, ale yɛrɛ ka baara dɔ tun ye nin ye. O tuma n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ i la o yɔrɔ la, ka d'a kan aw yɛrɛ karamɔgɔw b'a fɔ an ye ko kira o ye ladegelifɛn ye an bolo. O tuma kira ka sangafo, a tun b'a kɛ cogoya min na, yala o ni an ka sisan taw kɛ cogoya ye kelen, walima danfara dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ? Ayiwa, alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'Ala barikada, ka tila k'i yɛrɛ fo ɲininkali la. C'est très très intéressant. Bon, kira tun bɛ baara kɛ cogo min ani anw ka bi sagafɔlaw b'a kɛ cogo min, fɛn kelen tɛ. Mais kira tun b'a kɛ cogo min, ne bɛ kan k'a kɛ ten. N bɛ kira ta f'i ye, ka n ta f'i ye, k'an ka mɔgɔw ta f'i ye, sabu n y'a bɛɛ dɔn o bɛɛ. Kira tun b'a kɛ cogo min ni, mais kira de y'a fɔ ko ni balima silamɛ bɛ ka ŋuna a ka so, ko degun b'a kan, n'i y'i ɲɛ tugu ka sunɔgɔ ka gɔrɔlɔ, ko i bɛ jahanama kɔnɔ. Mais n'anw yɛrɛ ye ŋunankan mɛn, ne bi n terikɛ kɔrɔ, n ko n teri, n ko f'a ka sa su in na. Nin bɛɛ la k'anw ye silamɛ ye, degun b'i ka, tɔɔrɔ b'i kan, o ka di ne yɛrɛ ye, wa an bɛɛ k'an ye silamɛ ye, o nkalon ye. O tuma ni mɔgɔw kun fatura, silamɛ kun fatura, kira ye su bonya, ali kafiri su kira y'a bonya, sabu kafiri dɔ fatura, o tuma dɔ n'a ye su ye, kira wulila k'i jɔ ka kasi. Sababu y'a ɲɛ yala ka kira kasi kun ye jumɛn ye? Kira ko Ala de ye ne Mamadu ci ko n ka na tubi ka don silamɛya la, ka bɔ kafiriya la. A porokotora, a tilara n bolo, c'est à dire n'i y'i denw bila ko a ye sɛw gɛn ka na, sɛ dɔ tilara dɔ la, o tuma ko nin tilara n na, ne de tun kan k'a kanda k'a kisi, a tilara n na, a porokotora, a taara yɔrɔ janɛmɛ ye, a hinɛ bɛ n na, kira kasira kafiri. O tuma ni silamɛ kun fatura, kira tun bɛ taa janaja kɛ ka sarakati bɔ k'a la, a ma ban dɛ, kira tun bɛ taa foli kɛ ni bɛɛ kɔ donna, a b'i dɛn ka na ka na mun fɔ banbaatɔ somɔgɔw, ka dugawu k'u ye, ka dugawu kɛ banbaatɔ ye, ka tila ka hakilisigi kumaw f'u ye, k'u ladi kira tɛmɛnenw ka jogo k'o ɲɛfɔ, nabi ɲuman tɛmɛnenw ka degun k'o ɲɛfɔ. Kira tun b'a kɛ ten de pour que i ka kun ni i ka tɔɔrɔ ye, o kun ye kira ka baara ye. Bon, ne yɛrɛ filɛ ka n'o de kɛ sisan, ka n den ka na. O tuma cɛkɔrɔba tun bɛ ɲuman minnu kɛ ka olu yira, k'a yira Ala jigisigiyɔrɔ bɛ yen. Cɛkɔrɔba bɛ min kan k'o yira, k'a yira jigisigiyɔrɔ bɛ yen. Mɔgɔ o mɔgɔ ye dunanw bonya, Ala y'i bonya. A ma ban ka tila k'an baw wajuya ni hinɛ ye, ka tila k'an dɔgɔw waju, k'an kɔrɔw waju ni hinɛ ni makari ye, k'a yira u k'a dɔn k'o bɛ ban. O ye kira ka baara ye. Mais an karamɔgɔw bɛ min na, walahi kira ye min fɔ, Ala ye min fɔ, hali silamɛya, c'est à dire hali nkalon sɛbɛnni na, karamɔgɔw bɛ min kɛ, Ala b'o fɔ. Hali nkalon la, o tɛ yen. U tɛ foyi la baari ta kɔ sarakati bɔyɔrɔ la, ka baari ta a wari nɔfɛ, 200 2 n'a tantanw, a n'a 20 20, a n'a ɲɔfilen. Mais kira de y'a fɔ ko mɔgɔ 40 walima 60, dabu dɔw ko maa 100, ko n'o selila su o su kan, silamɛ su o silamɛ su kan, fo Ala ka yafa o ma. Nka i b'o maa 3000 jɔlen i kunna, ni maa 20 sɔrɔla min jɔ b'i kunna yɛrɛ yɛrɛ, o y'a cayalen ye. E nin n'a mɛn ko a ka du dɔrɔn bɛ ne ka du la, o n'a m'o kama, o ye suko ye yan. Est ce que su hinɛ b'o la? Nin n'a mɛn ko ne muso balimakɛ don, ni ma na a n'a fɔ ko n tɛ balima ɲuman ye. Bon, o tuma ani ne n'an bɛ su wɛrɛ hinɛ kama, est ce que fɛn kelen don? Aw yɛrɛ bɛ a jɔ bɛ su kan, a bɛ ka seli, dɔ bɛ kan ka montre lajɛ ko ale kan ka taa a ka affaire la 10 heures, k'a n'an man teliya sa, ne bɛ tɛmɛ, o ɲɛ bɛ su la wa? O tuma u n'an bɛ mɔgɔ ɲini de la. Min yɛrɛ n'an bɛ ni su hinɛ ni su makari ye ani su kɔ hinɛ ni su kɔ makari ye, o ka dɔgɔ. Mɛ seli su kan, n'i y'a lajɛ, kira de y'a fɔ ŋɛnɛ seli kɔfɛ ka fatiya kalan fɔ wala dɔɔnin na, ka sɔli kɛ kira kan, ka dugawu kɛ su ye a n'a somɔgɔw ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ ka janaja kɛ, ka dugawu k'u ye. Mɛ min nana an dɛmɛ ka tɛlɛ ta ka taa n'an ka ɲɔ n'an ka wari ye, n tɛ kabako da ye. Mɔgɔ de fatura anw fɛ yan. N'i bɛ na, i bɛ na ni fɛn ye. N'i ma na ni fɛn ye, kana taa n'an ka fɛn ye dɛ. Ayi, kira ma bɔ ni foyi ye sagabonda kɔnɔ. Mɛ an karamɔgɔw bɛ n'a dun ka taa, bilahi, tamaro n'a woro n'a bɔnbɔn haramu don i bolo dɛ. Bilahi, mɔgɔ bɛ se ka sarakati bɔ, maabaw ani karamɔgɔw bonya ni wari ye k'u ka dugawu k'i mansaw ye. Mɛ karamɔgɔ tɛ n'o kama dɛ. Wa karamɔgɔ t'i jigi da o kan dɛ. Karamɔgɔ de kan ka a di, sabu karamɔgɔ tigɛra diɲɛ na, o bɛ ka mɔgɔw dege lahara kanu na. Nka e yɛrɛ bɛ baara ta wari nɔfɛ, e dan bɛ diɲɛ bɛ ban, e dan b'o la. O tuma an karamɔgɔw bɛ na, su hinɛ t'u la, su somɔgɔw hinɛ t'u la. U na bɛ tɔgɔ ɲini ni bonya ɲini ni wari ɲini ni balocogo ɲini na. O de la n y'a fɔ a ye n ko su saraka bɔ ye haramu ye. Nka anw bɛ min kɛ de ko don, n'o tɛ kira yɛrɛ de ko an k'a kɛ. Nka an bɛ min kɛ ye jumɛn ye? Ni e fa sara, an bɛ misi faga. Ni ne fa sara, an bɛ misi faga. Ni nin fa sara, hali ni sɛ t'o bolo, o den bɛ misi juru ta k'o faga, sabu k'ale fa sara. An bɛ tila k'o sogo walo. Sarakati bɔ de fɛn ye min se b'i ye. Mɛ n'a kɛra sariya dɔ ye k'an k'o de bolo d'an fɛ yan, n'i fa sara f'i ka misi faga, n'o kɛra dɔrɔn, a bɛɛ kɛra haramu ye a kan. O tuma an ka na bi ka na an ɲɛ d'a kan, o ye kira ka baara ye. Donc kira tun b'o de kɛ mɔgɔw t'ale kɔ. Silamɛ o silamɛ diɲɛ na, n'i joginna kɛlɛyɔrɔ la, n'i dɛsɛra ka sunɔgɔ don min, kira bɛ taa si kɛrɛfɛ ka jigin a ka denbaya kɔ. Mɛ anw bɛ mun na Bamakɔ ye? Kabako ye maa ye dɛ. Mɛ kabako ye maa ye, a taara i sera yan, a ka maaya bɛ mun ɲa? A tɛ fɛn ɲa ye kɔni ɲɛ dɛ. O tuma anw n'a jɛra Ala kama, a ɲɛnama y'anw bɛ sɔnna nin du in kɔnɔ yan ko n k'a bara ci, n y'a bara ci yan. A taalen layidu don, an t'a janfa. Ne n'a denw ɲɛra Ala jati de kama, k'a sɔrɔ n t'a dɔn. Denw ka laadiriya, c'est à dire n'i ye den ɲuman ye, n'i ye fa ye ka ba ye, i b'a dɔn a bɔra yan. Nka i bɛ den dɔw ye, aa, e bɛ jigin u la. Kana jigin dɛ, taa fa n'a ba ɲini k'a dɔn. N'i y'o dɔn dɔrɔn, i tɛ jigin u la. Den tolilen bɔra fa tolilen ni ba tolilen la. Kabi don min an ni den ninnu jɛra, an y'a dɔn ninnu bɔra ba min na, a ba ka ɲi. An y'a dɔn u bɔra fa min na, fa ka ɲi. An nana sɔrɔ fa, c'est à dire denw bɛ kan ka fa ladege, denw ma se fa kinbiri la. An y'o de sɔrɔ yan. Ni kun sera yan, cɛkɔrɔba yɛrɛ maa min hali t'o dɔn, yɛlɛ ni nisɔndiya ni catiri fɛ nisɔndiya. Mɛ anw ka dutigi dɔw sigilen bɛ du kɔnɔ, u nisɔngoma daburu samanen komi du tilala komi silamɛba, k'a sɔrɔ kafiri de y'o ye. Nisɔndiya ko da kun don. O tuma vraiment bi taasi bi yan, bi miiri bi yan bi. O de la n yɛrɛ kumakan tɛ ka se ka a niveau sɔrɔ, sabu n bɛ cogo min na, ka sababu kɛ an ni an fakɛ cɛ farala cogo min na. Ɔ nin kɛnɛ in ka fana, n b'a ɲini aw fɛ, an ni ne ani arajo ani mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'an na, sabula an baden dɔw fana ɲɛ b'an na internet kan direct la komi aw ɲɛ b'an na cogo min na. Groupe 99 an bɛ min kalama, olu ɲɛ b'an na komi aw ɲɛ b'an na cogoya cogo min na. Internet kan jamana 50 de tulo b'an na, o ɲɛ b'an na komi aw ɲɛ b'an na cogo min na. Nin saga na sisan sisan internet kan, a ma ban. Groupe dɔ bɛ n bolo, o groupe ye maa 16570, olu bɛɛ tulo b'an na sisan sisan, u ɲɛ b'an na komi u bɛ nin kɛnɛ kan yan cogo min na. Ɔ n b'a ɲini o groupe ninnu bɛɛ fɛ, k'a daminɛ Facebook, Viber, Imo, WhatsApp, messagerie, Google, YouTube, k'a daminɛ o bɛɛ la fo ka na arajo la, fo ka na téléphone na, e yɛrɛ min tulo bɛ n na sisan sisan. O tuma fo ka na kɛnɛ in kan yan, fo ka na n yɛrɛ ni n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen la, n b'a ɲini a bɛɛ fɛ, an ka bisimilahi rahmani rahim bila kuluhalaw siɲɛ 3 ɲɛfɛ an ka cɛkɔrɔba ye, ka bisimilahi rahmani rahim fɔ, ka kuluhalaw kalan k'o kɛ siɲɛ 3. Ala ka segin o nɛɛma, Ala ka sɔn k'o nɛɛma ani o kisi di a ma kaburu la, ani ka tila k'a kɔ barika yan, Ala k'o k'an ye. Ayiwa. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bisimilahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi, Ala ka hinɛ a la, Ala ka hinɛ a la, Ala ka saya kama lafiya ye, Ala ka saya kama lafiya ye. A y'an kɔ kiti min na, Ala k'o nɔgɔya. An n'a bɛ taa jɛ min ma, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'a kaburu nɔrɔ, Ala k'a kaburu nɔrɔ. A ye dunanw bonya, ya Rabbi, Ala k'a bonya. A ye dunanw dɛmɛ, Ala k'a dɛmɛ bi. A ye dunanw sɔn, Ala k'a sɔn bi. A ye dunanw dumuni, Ala k'a dumuni bi. A hinɛna dunanw na k'u taare taare, ya Rabbi, Ala ka hinɛ la k'a taare taare. A ye min kɛ Ala la, Ala k'o yafa a ye. A ye min kɛ mɔgɔw la, Ala ka danfɛnw na, Ala k'o ta ye. Ala k'o ta ye. Ala k'a kɔ barika, Ala k'a ɲɛ barika. Ala kana taa ni du hɛrɛ ye, Ala kana taa ni so hɛrɛ ye, Ala kana taa ni dugu hɛrɛ ye. Ala ka fatuli kɛ hɛrɛ ye du ma, Ala ka fatuli kɛ hɛrɛ ye so ma, Ala ka fatuli kɛ hɛrɛ ye dugu ma. Ya Rabbi, an ba minnu min yan, Ala k'u ɲuman bɔ filiya la, Ala k'u ɲuman bɔ, Ala k'u ɲuman bɔ limani, Ala k'a d'an ma. An dɔgɔw n'an kɔrɔ minnu min yan, ya Rabbi, Ala k'u balo ye. Cɛkɔrɔba kɔrɔla sija min, Ala k'o nɔgɔya n'u ye. Hiji min kɛra cɛkɔrɔba fɛ, ya Rabbi, Ala k'o kɛ daliluya ye. Kira bonya kama, an karamɔgɔ Hayidara kama, sigiyɔrɔ in bonya kama, aw yɛrɛw ɲɛda kama, dunanw bonya kama, garibukɛninw yɛrɛ kama. Sɔli ala Mustafa. O tuma waati o bɛ fɛ ka sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ, nka yanni an ka jamu bila yan, an bɛ ɲininkali laban kɛ i la. O de ye welekan laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma, walima ladilikan laban jumɛn b'i bolo i bɛna min bila ka taa lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma? Alhamdulilahi rabbil alamin. N bɛ Ala fo. Ala folen kɔfɛ, n bɛ tila k'i yɛrɛ fo. Bon, welekan laban min bɛ n bolo dɔrɔn, o de ye ka Bɛlɛko mara bɛɛ lajɛlen fo, k'o barikada, k'o waleɲuman dɔn ale yɛrɛ kanu na ani ale kɛlɛli la. Aha, k'u fo, minnu y'a kɛlɛ k'u fo, minnu y'a dɛmɛ k'u fo. O kɔ tɛmɛnen kɔ, ka tila ka co dugutigilakaw fo, ka alimamilakaw fo, ka diinɛtigi bɛɛ fo. O kɔfɛ, an ba minnu bɛ filiya la yan, k'u fo, k'u barikada, k'a ɲini u fɛ u ka sabali, u ka sabali, u ka sabali. Ɲɛji bɛ bɔ, o tɛ baasi ye, sabu ni kasili, ni bɛ kasi, ni kasira ka gɛlɛya dusukun kɔni, n'o kasira ka gɛlɛya, ji bɔ ɲɛ na. Ni mɔgɔ i ni mɔgɔ jɛra n'a a tununa, tuma dɔw la hinɛ bɛ na dusukun na, fo o hinɛ tɔ bɛ ye ɲɛ na. Ɔ, n'o tɛ, u ka limaniya k'a da Ala kan. An b'o ɲini an ba ninnu fɛ, u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la, u ka dugawu kɛ cɛkɔrɔba ye, u ka sarakati bɔ a ye. A tɛ min fɛ kunun, u kan'o kɛ bi abada k'a tiya, o ye janfa ye. N'i y'o kɛ, o janfa ye. Wa janfa ka bon jɛnɛya jurumu yɛrɛ bilahi. O tuma, an bɛ an baw ladi, u ka yafa, u ka sabali, u ka hinɛ, u ka ɲɔgɔn minɛ. O kɔ tɛmɛnen kɔ, an dɔgɔw, n'o ye kabadenw ye, an bɛ wele dakan min ɲɛsin u ma, o ye u ka ɲɔgɔn minɛ. Cɛkɔrɔba tun bɛ taa sira min kan, u k'o minɛ. Mɔgɔw t'i funɛ ko in faamu, mɔgɔw m'a faamu, mɛ kaba kun y'a faamu. Walahi, a kun y'a faamu. Funɛ ko tɛ k'a fɔ n ye funɛ ye, n bɛ balo cogo min ka di ye, n bɛ fɛn fɔ min ka di ye la. Kira Mamadu yɛrɛ, n'i ko kira ye jeli ye, n'i ko kira ye funɛ ye, maa tɛ se k'i sɔsɔ. Ayi, funɛya yɛrɛ de ye dilanli ye, jeliya ye dilanli de ye. Mɔgɔ min bɛ ko ku n'a sabalilen don, a bɛ se kuma na, kuma ka nɔgɔ a nɛn kan, a bɛ yafa. N'i y'a nɛni, a b'o ku ka dilanli nɔfɛ. N'i y'a bugɔ, a b'o ku dilanli nɔfɛ. Mɛ ka pɛrɛnpɛrɛn kun fɛ, o tɛ dɛ. Ayi, olu bɛ baara kɛ ni hakili de ye. Tuma dɔw la, e muso ni i bɛ kɛlɛ, a bɛ taa so, i bɛ ne bila ka taa ko n ka taa kuma kɛ. Den fa b'a fɔ ko den tɛ di ka ne dɔgɔya, ne bɛ sin ka bolokuru jigin a kan ye. O ye furuko yɛrɛ bannen. Mɛ ni funɛkɛ taara, o bɛ sabali, sabali baba, sabali, anw jo t'a la, an jo foyi t'a la. K'i yɛrɛ dɔgɔya, o bɛ funɛkɛ dɔgɔya dɔgɔya, a b'a fɔ e sabali sa, e ka sabali, e ka sabali. Ka sabali sabali, c'est-à-dire o kira ka baara de dilanli nɔfɛ ka jɛni i dɔgɔli k'i yɛrɛ suli mɔgɔw ye, c'est-à-dire mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔw ka dilan, i yɛrɛ mɔgɔ tɛ dɛ, mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔw ka dilan. N'o tɛ n'i ye jɛnɛya kɛ k'i ye funɛ ye, ala b'i to yan. An ka ala yɛrɛ bila kɛ, ni funɛkɛ taara bin muso kan, i bɛ yafa ma. Mais funɛ tɛ yan, i kan k'a to yen dɛ. Ayiwa, bon, funɛ ni hɔrɔn différence ye jumɛn ye? Funɛya ye k'an bila baara dɔ la, an bɛ se min na, an tɛ se min na, k'an bila an k'o ɲɛɲini. Ɔ mais kira ko ten ko ni jɛnɛba sera, ko jeliw ni funɛw bɛɛ bɛ sa. Ko n'u sara, ko dɔnnibaw bɛ sa. N'o kɛra, ko dɔnni bɛ sa. N'o kɛra, ko diɲɛ yɛrɛ bɛ se wuli de. Ɛ, diɲɛ wulitɔ tɛ a ɲɛ kɔrɔ ɲɛ. Diɲɛ bi kaba n'a bɔkolo de bolo, funɛ bɛɛ, jeli bɛɛ, n'u sara, diɲɛ bɛ wuli. Funɛ ka saya ye jumɛn ye? Ne ye wajulikɛla ye. Ni n dɔ ma alu nana sisan ko aa, n dɔ ma, salamu aleykum. Aa, n dɔ ma, dugu dɔ bɛ yen, a dugu tɔgɔ ye nin ye, a bɛ nin mara kɔnɔ. A fɔra ko ni wajuli kɛra yen, ko i bɛ sin ka sa ten. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a kɛ, o bɛɛ sara. N dɔ ma, an b'o kɛ cogo di? A bɛna kule na ha, o dugu in bɛ kɛ cogo di? Ka dusu donna, hali ni n bɛ sa, n ka taa. Ɔ mais ni n dɔ ma sara, n dɔ ma bɛna kule ne la, ni ne ye 1000 mɔndɔ k'o d'a ma, a b'i da di. O dugu minnu bɛ yen, ne tɛ taa yen bilen dɛ. A t'a fɔ n ka taa, n yɛrɛ tɛ taa. Ɔ mais ni ne y'o mɔndɔ ka d'a ma, n'a y'i da de, siɲɛ wɛrɛ ne ti cɛya fɛn ɲini bilen dɛ, ne ti wajulu ko ɲini bilen dɛ. Ne ka wajulu bɛ tiɲɛ de. Ne bɛ 1000 ɲini ka bila a ɲɛ, n ko funɛkɛ ma na, n bɛ 1000 d'a ma, a b'a da de. E k'i ye mori ye, funɛkɛ ɲɛ bɔra muso dɔ fɛ quartier kɔnɔ, muso somɔgɔw ko muso tɛ d'a ma. A bɛ n'i nɔfɛ, aa morikɛ, a fɔra ko muso tɛ di, fu yɛrɛ ye n kɛ bi, an b'a kɛ cogo di? Ka pɛrɛn-pɛrɛn ka i su ka bila a la. Ɛ, i b'a fɔ funɛkɛ t'i da, a bɛ ɲɛnabɔ su in na k'a saba kan min i ye min dɔn kɔni, fo muso ka na yafa ɲini i fɛ k'a fɔ an ka nin furu. Mais ni funɛkɛ nana kule e la ko n ka muso murutira ka kule e la, ne ye 1000 n'a y'i da de, muso muruti dalilu e t'o ɲini bilen fiyewu. A t'i bolo wa, i t'a ɲini bilen. Mais n'o t'i bolo bi, n'i malola jama ɲɛna, n'i bɔra yan, i b'o ɲɛɲini. O tuma olu bɛ dusu don anw na, an bɛ se min na, an k'o kɛ, an tɛ se min na, an b'o ɲɛɲini. Mais n'olu sara, olu bi anw kan ka dimi ka minnu kɛ, ni mɔgɔ m'an lasu, an tɛ se. Ɔ n'an ma se, an bɛ sa. Ɔ ni dɔnnibaa sara, o tɛ dɔnni salen ya? N'o sara, diɲɛ ma ban. N'i ko fɛn o fɛn, ko dɔnni de b'a labɛn. Ah, n tɛ caméra ye yan, n ko dɔnni de y'a dilan. E ko ko image ka ɲi, n ko dɔnni de y'a dilan. N tɛ téléphone ye yan, dɔnni de y'a dilan. Ni mangoro sun bɛ yan sisan, mangoro mɔnenba, n'i t'a dɔn, i bɛ tɛmɛ a kan. O dɔnni de b'a dɔn ko nin ka di, nin ye mangoro ye. Jabibi sun denninba, n'i t'a dɔn, i bɛ tɛmɛ. Dɔnni de b'a labɛn. Fɛn o fɛn, dɔnni b'a labɛn. O tuma ni dɔnni tɛ, foyi tɛ yen. O tuma dɔnni tɛ sɔrɔ anw fɛ abada, fo funɛw de ka balo. Kaba kun balolen don. O tuma n bɛ min ɲini a denw fɛ, u ka balo, u ka dunanw recevoir nin so in kɔnɔ yan, don ka bɔ, u kana sɔrɔ ka kɔtigɛ yan dɛ. Ɛ, kaba ye diɲɛ bɛɛ bisimila yan, ka bɛɛ ta retard, ka bɛɛ kɛ kelen ye yan, ka hinɛ bɛɛ la. Ɔ nka so tɛ pan ka den minnu ma. Ɛ, ne ye wajulikɛla de ye, n nana yan, kaba denw ye forokɛw di yan ko n ka taa kala k'a don, ko n ka bara ci. Anw de kan k'a d'u ma, komi n y'a f'i cogo min na. Mais olu k'a fɔ karamɔgɔ nin don, i ka taa wajuli kɛ, a bɛ kɛ dalilu bolo lahara funɛ. O tuma i b'a dɔn yɔrɔ la k'a fɔ a bɔra min na, k'a bɛ k'a latigɛ. Bamananw ka kuma don, i fa yɛlɛla yiri min na, a n'i ma se ka yɛlɛ, t'i se ka jukɔrɔ k'i bara la. Kaba denw bɛ yiri jukɔrɔ, dɔw yɛrɛ yɛlɛla, dɔw yɛrɛ sera balonjɛ la ka ban. Ɔ minnu bɛ k'o munumunu yiri kɛrɛfɛ, o yɛlɛ dɛ, hali n'i bɛ sa, yɛlɛ, cɛ ye cɛ de ye. O tuma n bɛ ladilikan min d'u ma, o ye u ka mɔgɔw minɛ komi cɛkɔrɔba ye mɔgɔw minɛ cogo min na, nisɔndiya ani yafa ni hinɛ ani makari ni mabonya, u k'u hakili t'o la. Nin ba ninnu, an ba ninnu, u k'u janto u la. An ba ninnu, ni an ba ninnu jigir'u la, kojugu don dɛ. E k'i dusu gosi, n'i y'a fɔ a tɛ wuli, mansaw don dɛ. Barika don, barika n'a donna fɛn fitinin na, a bɛ kɛ fɛnba ye. Barika n'a bɔra fɛnba la, fɛn lankolon don. Cɛ 100 bɛ dɛsɛ dɔ la, ni barikatigi nana, a b'a dilan miniti 3. O k'a sɔrɔ i janto i mansaw la dɛ. N'i y'i janto o la, ka maabaw bonya, ka karamɔgɔw bonya, ka diinɛtigiw bonya, ka dunanw bonya, k'u tare tare, k'u bɛrɛ bɛrɛ, Ala b'i bonya, a b'i sɔn fɛn bɛɛ la. O tuma, n bɛ ladilikan min di, o y'o ye. O kɔfɛ tuguni, an lamɛnbaaw fana ka dugawu ɲini u fɛ, u ka dugawu kɛ an fakɛ ye ani taaba silamɛsu bɛɛ ye ani nin du ye, ka tila k'a ɲini fana an bɛɛ ka hakili to nin denmisɛn ninnu na. An ni u jɛra u fa ɲɛna, u fa tɛ yen, o tuma an ka hakili to u la. Musokɔrɔba ninnu ye wele yan nɔ ko Ali, n ye den ninnu kalifa i la, i janto u la. A b'a dɔn wari tɛ n kun, sanu tɛ n bolo, mais ni mɔgɔ ye maa ɲɛnama y'i den nɔfɛ, a b'i jigi sigi. N y'a fɔ kaba ɲɛna yan, n ko e kan ka taa lahara hakili sigilen, sabu ne ka bɔ Bamakɔ, n ko n nana ɲɛ da ninnu kan yan. Ne bɛ na yan don min, ne ma na kaba kama koyi, n nana denw de kama. Bon, o tuma, n ko ne ka na e denw nɔfɛ, i denw nɔfɛ. N ko kaba, i kan ka taa lahara i hakili sigilen, f'i denw bɛ sira min kan, maabaya sira don. O tuma, kuma janyana, n bɛ hakɛto ɲini, ka dugawu kɛ, ka dugawu ɲini. An balimakɛ kun don, Ali Sangare. Salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu. N'a fɔ an kun y'a fɔ aw ye cogo min, bi wulada in na, an kun bɛ dugu la min ye ale bɛ Bɛrɛbɔ mara kɔnɔna na. O tuma, waati o banna pewu. Donc an b'a lajɛ ka bi ta in bila. Mɔgɔ min ye laseli kɛ aw ye, o de ye aw denkɛ a n'aw ka kalanden Kantara Sangare, radio Jɛdugu FM tɔgɔ la. O tuma, n'a dara ne ma, ne b'a fɔ aw kan bɛn diɲɛ waati. Salamu aleykum warahmatulah taala wa.